Cakɛda min n'ale ka baara ɲɛsinnen don yuruguyurugu ani dunko juguya o kɛlɛli ma n'o tɔgɔ ko Oakley ale ye lajɛrɛ belebele sigi sen kan mun daminɛna kunun tɛnɛ Bamakɔ kɔnɔna la. Lajɛrɛ in yɛrɛ a kun ye mun ye? Mumu ni Gindo n'ale nin cakɛda in ɲɛmaa ye, an ka a lamɛn. Baara nin bɛna kɛ ka masala ni ɲɔgɔn cɛ minnu bolo ni minnu da bɛ baara nin na u ye min faamu ka baara nin kɔnɔ sariya ye min fɔ u ka jamanaw na ani baara nin senfɛ o gɛlɛya min sɔrɔ ani surtout u sera ka nɔ min bɔ an bɛ jɛ ka masala ka hakili falen kɛ min ye a ka jamana na a b'o fɔ tɔw ka se ka taa tɔmɔ o fɔlen na. Ni lajɛrɛ belebele ale kɛnɛ kan maa 300 bɔɲɔgɔnko o de bɛ yen, maa 80 olu bɔra diɲɛ jamana 35 la ka nin kɛnɛ in ka a sɛgɛrɛ walasa laɲini min ye ni a bɛ olu kun kan ani Mali cɛmancɛ fanga ɲɛmɔgɔw kun kan olu ka se ka sabati. Mumu ni Gindo. A nafa ka ca, a bɛ se k'an dɛmɛ ka hali sisan dɔ fara an ka ŋaniya ɲumanw kan ka dɔ fara baara kɛɲi kan walasa baara nin tɔnɔ n'a nafa ka se ka caya. A bɛ dabɔkun de jamana ka se ka yiriwa, jamanadenw ka se ka yiriwa, e ka se ka hɛrɛ sɔrɔ, jamana kɔnɔ nafolo bɛ kɛ a ka se ka kɛ bɛɛ ta ye, bɛɛ k'a tɔnɔ sɔrɔ, o de ye hakilina ye. Nin baara in ale kolonbo karila mun ye gouvernement ɲɛmaa fɛ n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye, a yira k'a fɔ mun ye yuruguyurugu kɛlɛli kɔni ye cɛmancɛ fanga ɲɛmaaw olu kɔni kɛlen don k'u cɛsiri o fɛ kosɛbɛ lakanabaliya o kɔfɛ. Choguel Kokala Mayiga. Yuruguyurugu kɛlɛ in o ye kɛlɛ min ye o ye n ka kɛlɛ filanan ye, lakana o ye n ka kɛlɛ fɔlɔ. N'i bɛ mɔgɔw faga, n'i bɛ jeni, n'i bɛ muso faga, n'i bɛ denmisɛnnin jeni, droit wɛrɛ t'u bolo. U ka droit fɔlɔ-fɔlɔ o y'u ka lakana de ye, an bɛ k'o de kɛ. Nin baara min filɛ nin ye n'ale bɛna kɛ tile 3 kɔnɔna la, o laɲiniba kɔni o ye mun ye o de ye maa minnu kɔni mun bɔra jamana wɛrɛ la ka na o hakili falen kɔnɔna la u ka se ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma mun na dunko juguya a bɛ se ka kɛlɛ ka ban cogo min na ni jamana ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ani kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali yɛrɛ kɔnɔ. Mohamed Daɲoko, VOA Bambara tɔgɔ la, ka bɔ Bamakɔ.